Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma ka jira k'a fɔ aw ka kunnafoni gafew olu lakali waati sera an fɛ yan nɔ. Ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadenw ma minnu bɛ tali kɛ kunnafoni gafew lakali kɔnɔkumaw la. Ayiwa ni dugu jɛra ka ban limanaw ni waati mana se nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma. Gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ an kɔni bɛ ye kɛnɛ de kan ka se ka o lakale. Jamanaw bamanankan na Maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na bi ye dɔgɔkun daminɛ ye a bɛ bɛn juillet kalo tile 24 ma san 2023. Jamanaw an b'a fɔ na aw danse kunnafonidi sɛbɛn minnu bɛ an bolo kɔrɔ bi o bɛ tali kɛ le témoin ale bi yan nɔ, l'indicateur du renouveau ale bi yan, min bɛ tali kɛ l'essor ale bi an bolo kɔrɔ, min bɛ le challenger fana ko fɔ ale bi yan, soir de Bamako bi yan, nouvelle horizon bi yan fo ka taa se les échos welewele ma. Jamanaw an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min an k'a ma ko le témoin. Fasidi sɛbɛn in kumana a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka jamana ye ayiwa sariya sunba kura a ye o sɔrɔ. Ayiwa nin bɛna fɔ Mali a nana 4e république la. Ayiwa min bɛ tali kɛ ko cour constitutionnelle ale sɔnna. Min ye Asimi Goyita ye ale fana ye a bolonɔbila sɛbɛn kɛ k'a fɔ sariya sunba ayiwa ko baara ka kɛ n'a ye nka limanaw ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye front anti référendum ye ale kɔni ale jigi misɛnyana nin baara ninnu na kosɛbɛ. O la min ye fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le témoin a kumanen b'a kan bi kosɛbɛ. A ko juma tɛmɛnen juillet kalo tile 20 ayiwa kalo kelen yɛrɛ kɔfɛ référendum baaraw kɛlen kɔfɛ min ye cour constitutionnelle ma mafalenba 9 n'o ye 9 sages de la cour constitutionnelle ayiwa olu ye min bɛ tali kɛ min bɛ an ka jamana sariya sunba ayiwa kalata min kɛra n'o ye référendum ye jamanadenw bɔra k'a fɔ minnu sɔnna minnu ma sɔn oui ani non a jarala k'a fɔ min ye maa 8,000,000 ɲɔgɔnna a ka ca ni o yɛrɛ ye o de tun kan ka kala ta nka a yira k'a fɔ minnu bɔra ka taa kala ta o bɛ se maa 3,000,000 maa 200,000 ni maa 35 ani maa 400 maa 27 a ka jaabi laban ninnu na. Olu kɔni kun tilatilala ayiwa bureau de vote ayiwa 24,000 ani 600 ani 87 o de ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ye jateminɛ kɛ limanaw nin de ye jaabiw ye cour constitutionnelle ye jaabi minnu di. Ni ye min ye cour constitutionnelle ka jaabi laban minnu dira limanaw n'o b'a yira k'a fɔ jaabi tɛ o kɔfɛ bilen nka a kɛra fɛn ye min ni a kɛra i n'a fɔ k'olu ma sɔn jaabi ma a kɛra i n'a fɔ jigi wariw de olu bolo minnu ko k'olu ma sɔn référendum a kɛcogoya ma wa hali jaabi minnu bɔra référendum la limanaw ni Mali ka sariya sunba kura ni o sɔrɔla o maa dɔw bɛ tali kɛ Daba Jawara, Cheikh Mohamed Cherifu Kone, Dramane Jara fo ka taa se Mandi Sire Ture. Mandi Sire Ture ninnu maa damadɔ kɔni kɛra maaw ye minnu bɛ yen ni sariya sunba kura a bilali sen kan a ma bɛn olu ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn don min ni a bilala sariya sɔsɔ de kɔnɔna la wa min ye sariya sunba kɔrɔ an bɛ se k'a fɔ ten bi n'o ye san 1992 ale sariya sunba kɔrɔ in ye ko ale yɛrɛ sɔsɔra kosɛbɛ nin taabolo ninnu na i n'a fɔ nin cɛ 4 olu ka ɲɛfɔliw la. O la sa min ye fasidi sɛbɛn le témoin a ko limanaw ni ye jateminɛ kɛ min ye an ka jamana kɔni ale bilala 4e république kɔnɔna la limanaw o bolonɔ bilala sɔnkɛrɛw ma bɛn kɛra o kan. Ni ye jateminɛ kɛ min ye minnu bɛ yen ni olu ko ko olu ma sɔn nin ko in ma olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn de don min ni olu kɔni tɛna yɛrɛ ye a kɔnɔna la. Walasa 4e république limanaw ko an donna a kɔnɔ nka sɔsɔliw ɲɔgɔn sɔsɔw bɛ a ko hukumu kɔnɔna la. A mana kɛ cogo o cogo jamana sɔnna ka kalata kɛ jamana ɲɛmɔgɔw olu ka yamaruya kɔnɔna la min ye référendum baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka na se sisan ma limanaw nka ko a bɛ n'a fɔ fɛn caman de bɛ yen minnu kan ka dafa a ko siratigɛ la
cour constitutionnel yɔrɔ ale ye fɛn caman de bɛ yen ale y'olu fɔra ni a tɛgɛ kɔ ye minnu nana ko kalata kɛcogoya ma ɲɛ i n'a fɔ minnu fana bɛ yen n'olu ye laɲini kɛ sariya sunba in kɔnɔ ko a man ka bila sen ka yɛrɛ minnu ko laïcité ko olu ma sɔn o ma minnu fana y'a yira k'a fɔ fana limanaw ko sariya sunba in ayiwa min ye bɛnkan sɛbɛn ye n'o accord pour la paix et la réconciliation rebelle kɔrɔw olu ka laɲini nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye minnu bɛ yen ayiwa ni sariya sunba in kɔnɔna la limanaw a kɔni tɛmɛna nka ninnu caman bɛ yen u ka laɲini ma se ka se sɔrɔ a kɔnɔna la min bɛ tali kɛ jamanakuntigi ale ma ko bila dagirinda la sabu cour constitutionnel ye jaabiw bɔ o nɔgɔnin fɛ jamanakuntigi limanaw ale kɔni sɔnna ka bolonɔ bila sɛbɛn in na n'o ye sariya sunba in ye constitution kura in limanaw ko a donna ba la Amidou Keita ale ka fasiri don an ye nin bɔ le témoin kɔnɔ bi sɔgɔmada in na n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an kama ko l'indicateur du renouveau ale kumana lakanabaliya ale kuma bɛ yan a yirala k'a fɔ Masina ani Tɛnɛnku limanaw ko nin marabolo fila in ayiwa min ye dugu de min bɛ se maa 400 ni maa 38 ma ayiwa olu de gɛnna ka bɔ u ka duguw la yɔrɔ minnu bɛ n'u kama ko Mangoroubougou ayiwa olu gɛnna ka bɔ u ka nin dugu kofɔlen na ye limanaw a jarala k'a fɔ ko ayiwa maa dɔw bɛ yen minnu ye marifatigiw ye ni u ma lakodɔn olu de taara ayiwa ka taa nin dugu in limanaw ka taa ayiwa maaw gɛn ka bɔ nin dugu ninnu kɔnɔna la ka bagabali walew ta ka ɲɛsin u ma wale jugu min kɛlen filɛ nin ye limanaw a jarala k'a fɔ u ye wale jugu in kɛ min ye baganw ye misiw sagaw ani baw fo ka taa se hali faliw yɛrɛ ma limanaw a n'a ɲɔgɔnna caman u taara ni nin bɛɛ lajɛlen de ye ani hali maaw ka min ye bolimafɛnw motow ani wotorow banmanci ninnu k'u taara ni nin bɛɛ lajɛlen de ye min ye sigidalamaw ye olu se tɛ minnu ye olu kɔni ta kɛra u bolo u maa mago ɲɛfɛnw u ka balo ani u ka bolimafɛnw u taara ka bɛɛ lajɛlen de to u kɔ ayiwa kunnafoni sɔrɔla da kɛrɛnkɛrɛnnen min na olu y'a yira k'a fɔ ko Mangoroubougou ayiwa ko a bɛ san 5 bɔ sisan ale de bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna la sabu banmanci wale tigilamaw tuma bɛɛ waati min ma n'u ja dugu kofɔlen kan min ka d'u ye u b'a ta ka taa duguma ninnu n'o ye Mangoroubougoukaw ye u y'a ye sa nin ko in kɔni a tɛna se ka dabila ayiwa kari tɛmɛnen juillet kalo tile 16 limanaw k'u ye dugu yɛrɛ bila pewu u kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ yen nɔ ayiwa u kɔni taara boli ka t'u kun dogo ye limanaw wale in kɛra i b'a fɔ ko ni film bɛ bɔ ayiwa u bɛ ko minnu kɛra o de kɛra nin banmanci wale in senfɛ sabu ko jadisi ninnu u nanen u ye dugutigi de minɛ fɔlɔ k'o jɔ limanaw k'o dogo kɛrɛda fɛ ka sɔrɔ ka duguden kelen kelen maa kelen k'a fɔ ayiwa k'u bɛɛ lajɛlen ka bɔ o kun ye mun ye dugu in kɔnɔna la n'o ye Mangoroubougou ye nka a nana ye k'a fɔ donso maa 7 ɲɔgɔnna u ye tɛgɛ kɛ olu la olu cɛla limanaw maa 3 bɛ yen o kɔni u y'olu bɔnɛ u ni na ni kɛnɛ karaba yɛrɛ la a tɔ 4 ala farala olu kan olu dɔnbagaw yera jama la limanaw olu sera ka bila ka taa a yɛrɛla k'a fɔ du 33 a bɛ bɛn maa 400 maa 38 ma cɛw b'a la musow b'a la ayiwa sifinw ani min ye sɛnɛkɛlaw ye limanaw fo ka taa se gwadonnaw ma nin bɛɛ lajɛlen de tun bɛ Mangoroubougou min filɛ nin ye ja commune kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen de bolila ka dugu in bila limanaw kunnafoni laban minnu sɔrɔla a yɛrɛla k'a fɔ ko u bolila ka taa dugu minnu na o ye Famusabugu min bɛ tali kɛ Sirakɔrɔ Famusabugu Ngele Kulebugu Koyila Sango Ngolofina Toyi Cɛpato Sango Savina Kunkoloja ani Ngaribala u kɔni bolila ka taa nin dugu ninnu de la ka to u kun dogo ye i n'a fɔ kunnafoni labanw ye minnu jira limanaw ninnu bɛ min ɲini bi jamana ka se ka u yɔrɔ ɲini sabu u bɛ min ɲini bi o ye ko Mali armée forces armées maliennes a bɛ se banmanci wale maa 70 ɲɔgɔnna ma armée ye minnu bɔnɛ u ni na min ye nin wale min ni ayiwa sankɔrɔta don ka ɲɛsin ayiwa jamana lakanani ma a jarala k'a fɔ a kɛra wale 2 n'o ye opération aéroportier 2 ye an ka Mali finitigiw juillet kalo tile 12 tɛmɛnen san 2023 secteur Farabugu ani ayiwa yɔrɔ min bɛ n'o ye Bima ye a filɛ nin Sani Sare o bɛ Kɔna mara la
les armées ale ni communiqué nke aya kunnafoni ninnu sɔrɔla o de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ bani bima ani sani sare ani kɔna manja limana a yirala k'a fɔ sɔgɔmada joona fɛ juillet kalo tile 17 tɛmɛnen forces armées maliennes u ye kunnafoni dɔw sɔrɔ o kunnafoni sɔrɔlen u ka sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko juguw n'o ye bamanciw ye maa 22 u ye olu bɔnɛ u ni na pick-up 2 moto 43 u y'o tiɲɛ min ye RPG 5 PKM 10 bamanan marifa 6 AK 47 o 20 ani mortier n'o ye mugu bi ci ni min ye fo a ka girin kosɛbɛ o kelen ka taa se min bɛ tali kɛ mine conventionnelle o 3 mana u ye ninnu de minɛ bamanciw la nka yɛrɛla k'a fɔ an ka finitigiw fan fɛ kala a ma an ka finitigiw olu wasi limanaw min bɛ tali kɛ Mali armée u ka bataki min kɛra o dongo a yɛrɛla k'a fɔ o kɔfɛ u tilala k'u kunda Farabugu kan Farabugu fanfɛla la yen kɔni ko bamanci maa 20 ɲɔgɔnna u y'olu de bɔnɛ u ni na min bɛ tali kɛ minnu bolila ka taa u yɛrɛ kun dogo kungokolo kɔnɔna la kungokolo min ni o filɛ nin Farabugu a yɛrɛla k'a fɔ bamanciw tilala ka taa mugu suru olu ka yen nɔ limanaw moto 30 o de tiɲɛna min ye AK 47 20 RPG 7 o 10 ani bamanan marifa fusil mitrailleur o 2 fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman u y'olu de minɛ Y Dumbuya limanaw ale de ka fasiri don an ye nin bɔ fasiri de semaine l'indicateur du renouveau kɔnɔ limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiri de semaine bɛ n'an kama ko l'essor fasiri min n'o ye jamana ta ye a ko colonel Asimi Goïta furanjala fanga ɲɛmɔgɔ ayiwa Kayi bɔra ka kunbɛn o kɛra kari tɛmɛnen kunungo yɛrɛ tɛgɛ yɛrɛ dayɛlɛla kosɛbɛ ka jamanakuntigi kunbɛn Kayikaw y'u tɛgɛ a jala k'a fɔ colonel Asimi Goïta kuntigi min ni maa bɛ se ka fara Kayi a kun kɔrɔtalen wa ko a kun kɔrɔtalen bɔra Kayi dɛ jamanaw ka sababu kɛ mun ye jamanakuntigi a bɛ n'a fɔ Kayikaw kuntigi a bɛ n'a fɔ hami ninnu caman de bɛ yen min ye colonel Asimi Goïta ye a taara kɛ barana ko yɛrɛ ye wa layidu caman de bɛ yen a ye min ta Kayikaw ye o de la limanaw kunbali min yɛrɛ ni maa bɛ se k'a fɔ i bɛ fama k'a ɲɔgɔnna ye o de taara ka jamanakuntigi sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ ko maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛ Kayi bɛɛ lajɛlen de bɔra limanaw ka jamanakuntigi kunbɛn k'a daminɛ pankurujigi kɛnɛ min n'u kama aéroport Dag limanaw ka don fo Kayi dugu kɔnɔ ka na Kayi Médine a jala k'a fɔ minisiri damadɔ bɛ yen olu tun bɛ ka Asimi Goïta olu n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ Dawudu Ali Hamedine sécurité et la protection civile min ye Aluseni Sanu économie et finance Asaba Jalo santé and développement Amadou Si Savané ale ye ministre min bɛ kalanko kunna ani taamako ministre madame Dambele Madina Sisoko ni ministre damadɔ tun bɛ jamanakuntigi nɔfɛ limanaw a jala k'a fɔ foliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ cɛkɔrɔba don san 60 limanaw a ko ko ale si janfara dɛ nka n'i y'a ye ale bɔra bi ka na jamanakuntigi kunbɛn ale y'a ye de Mali tun bɛ jɔnya min na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tun bɛ ɲini ka na bɔsi a la cɛ kelen min bɛ yen n'o sera ka na yɛrɛma hɔrɔnya in segin ka Mali ka tɔgɔ se diɲɛ fan caman fɛ bi bɛɛ de bɛ ka Maliko kuma fɔ bi k'o de y'a to ale limanaw n'i y'a lajɛ caman yɛrɛ ko Mali ka bɔ bolo la bi ko jamanakuntigi colonel Asimi Goïta de kɛra o kɛbaa ye k'a daminɛ aéroport la fo ka n'a bila Kayiba limanaw bi in na colonel Asimi Goïta a kɛra maa ye min a kunbɛra kosɛbɛ ayiwa Kayi mara kɔnɔ limanaw o siratigɛ la ko kunnafoni duman caman jamanakuntigi ye minnu lase Kayikaw ma o kunnafoni ninnu na limanaw layidubaw caman de taara jamanakuntigi yɛrɛ a kɛtɔ ka kuma ta a ye kuma ta bamanankan na a ko ale a tɛna ɲinɛ fiyewu nin don in kɔ Kayikaw ye kunbɛli min ta ka ɲɛsin an ma limanaw k'a tɛ ɲinɛ nin don in kɔ dɛ jamanakuntigi ko min ye Kayikaw ye ayiwa min ye k'a daminɛ cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba limanaw waati min na jiginna ka bɔ mɔbili in kɔnɔna la ka na min ye ndolantan kɛnɛ in kɔnɔna la ye limanaw min ye jamanakuntigi ye a ko laɲini kun ye min ye o de ye an ka finitigiw limanaw k'u bila hakɛ kɔnɔna la hakɛ min n'o ye minɛnw ye u ka se ka jamana lakana colonel Asimi Goïta ko o baara
a ko a hakili la ko o kɔni o bɛ yɔrɔ la bi wasa bɛ ka sɔrɔ o la mun tora limanaw baara minnu bɛ yen n'o ye ɲɛtaga baaraw ye a yɛrɛ y'i da don o dɔw la a ko kɔma taxi wulila k'a jɔ min ye UNPP ye o baaraw bɛ sen na ka taa se hali terrain ko yɛrɛ ma limanaw terrain ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye minnu wulila k'u jɔ jamanakuntigi ko an ka sanu jamanaw sanu min bɛ bɔ Mali kɔnɔna la yan ko sanu in ayiwa a ka kan a ka lajɛ sika fɔ ka kɛ gafeba min n'o b'an ka sanuko koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'o ye code minier ye ko sigi bɛna kɛ a kunna wa a gafe yɛrɛ bɛ CNT ɲɛma ka ban wa ko o yɛrɛ sen fɛ ko société de raffinage dɔ o yɛrɛ sigira sen kan n'o minnu bɛ sanu mana bɔ a bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na jamanakuntigi ye o kuma fɔ a tilala k'i kanto k'a fɔ tuguni ko ayiwa usine kura 2 bɛna jɔ Kucala ani Bamako yan minnu bɛna an ka kɔɔri bamayɛlɛma kɔɔri kilo limanaw a ka tɛmɛ fo 50 ani kɔ la ko o fana bilala sen kan min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita a ye layidu minnu ta ka fara ɲɔgɔn kan fana kayikaw ye sabu a taalen kayikaw ko sanfɛ kalanso n'o ye université ye ko b'u la bi ko kayikaw k'a kɛ n'a fɔ o université o sɔrɔla sabu a ko a tɛna mɛn yɛrɛ min ye université sanfɛ kalanso ye o bɛna dilan Kayi o kɔfɛ a ka sɔrɔ k'a kanto ko ayiwa marabolo min bɛ yen n'o ye Gawo Tombouctou ani Sikaso limanaw ko université n'o ye sanfɛ kalanso ye a bɛna dilan nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la ani fana ko kalanso camancɛ kalanso secondaire ani lycée technique 2 olu bɛna jɔ limanaw an ka marabolo tɔw kɔnɔna la jamanakuntigi a ka sɔrɔ ka laseli kɛ ko ayiwa sika fɔ belebeleba dɔ bɛna kɛ kalanko kunna n'u kama états généraux sur l'éducation o bɛna sigi sen kan limanaw bana min bɛ kalanko la Mali kɔnɔna la yan a bana a bɛ se ka furakɛ cogo min na o kɔfɛ Asimi Goita a ka sɔrɔ ka limanaw min ye kunnafoni wɛrɛ di n'o ye layidu wɛrɛ ye a ko ndolantan kɛnɛ minnu bɛ Kayi Mopti Sikaso ani Tombouctou olu ɲɛda o fana bɛna falen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou ta ko stade kura yɛrɛ de bɛna jɔ Tombouctou yanni biennale natɔ in cɛ limanaw nin de ye kumaw ye jamanakuntigi layidu minnu bɔra da kayikaw ye tɛgɛrɛ warawara limanaw ko jamanakuntigi tala ka ayiwa baara minnu kɛra yanni a ka nin taama in cɛ min ye gouverneur ye ale fana y'i da don olu la sabu a ko min ye ji ye foraji 31 o sera ka dilan Kayi mara la limanaw ka taa se balo tɔni 1920 o tilala kayikaw ni ɲɔgɔn cɛ ani ayiwa min ye balo min n'o ye bagan dumuniw ye o fana kalankɛyɔrɔ n'o ye kilasiw ye o 129 limanaw olu fana tilala ka dilan a bɛna fɔ ayiwa l'essor ka fɔ la jamanakuntigi colonel Asimi Goita ka taama Kayi a kɛra wasa ayiwa ani damu dan bɛɛ lajɛlen de ID ani HK olu de ye ni fasiri kɛ limanaw an ye nin sɔrɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le challenger a kumana limanaw challenger ko min ye Dr Modibo Soumaré ale ye politiki tɔn dɔ ɲɛmaa ye AFD Dr Modibo Soumaré ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga t'a lajɛ a ka i daden tɛ sa wa k'a k'i daden sabu ko min ye kuma ye sisan tɛ kuma waatiw ye walima ka maaw ta u tɔgɔ ma k'a fɔ ko nin ye nin kɛ nin man ɲɛ k'a sababu kɛ ale yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ min na Dr Modibo Soumaré président de l'AFD a ko Dr Choguel Kokala Mayiga ko kuma ninnu waatiw tɛmɛna ko Alliance des forces démocratiques n'o ye AFD a ɲɛmɔgɔ Dr Modibo Soumaré a ko nin waati in na furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw min ka ɲi u ma o de ye ka baara kɛ limanaw waati min kalifara u la n'o ye kalataw n'a ɲɔgɔnnaw ye ɲɛmaa ɲɛna o kalata in ka kɛ u ka fanga bila joona Dr Modibo Soumaré ka kuma de ye nin ye a ko u ka se ka bɔ daba yɛrɛ fɛ baara min kalifara u la limanaw u ka baara in kɛ ayiwa i n'a fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga kuma kɔsa in na yɔrɔ ale bɔra ka kuma caman fɔ yɔrɔ jamanakuntigi kɔrɔ a ka kumaw dɔw tara ka ɲɛsin o ma o kɔfɛ ka sɔrɔ ka kumaw fɔ ko nin waati in na minnu bɛ yen n'olu bɛ kuma la minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ko patriotisme n'o ye k'a fɔ n ye fasoden ɲuman ye walima ko ka tɛgɛrɛ fɔ fanga ye ko tɛgɛrɛ fɔ in tɛ se ka to senna badabada fo ka baara kɛ Dr Modibo Soumaré ko nin kuma ninnu nafaba tɛ ninnu na ma i ka baara kɛ i ka taa ko premier ministre yɛrɛ ye min fɔ o de kan ka kɛ makun kɔnɔna la sabu ko n'i y'a lajɛ
min bɛ tali kɛ limana ko ale yɛrɛ bɛ ka disi gosi ni maa min ye bi n'o o ye binkɛnɛ jeni fanga kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan san 23 ko a bɛ k'i disi gosi ni min ye ko Mali ka société min ni o caman taara ji la o fanga in sababu la k'o de ka ca k'a ka fisa min ye premier ministre ye n'a bɛ kuma la bi a k'i jija n'a taara a fana kuma ka kɛ a kɔfɛ kuma min bɛ yen ni o ye kuma ɲuman ye ko a bɛ misali ta jamanakuntigi ka Macky Sall o min ni a jala k'a fɔ o ye waati dɔ la hakili la ko a bɛna min kɛ a bɔra jamanadenw ni sanjɛ sabu a ye layidukanw ta layidukan minnu bɛ yen n'o jara jamanadenw ye ko an ka premier ministre man ka taa ni o siraw de ye wa ko n'i y'a lajɛ hali ANR n'o ye Assise nationale de la refondation ani premier ministre bi na a ka PAG baara minnu bɛ ka kɛ o siratigɛ la k'u jija layidu minnu taara o kɔnɔna la o de ka se ka don ba la n'o tɛ ko kuma ninnu n'o ye discours patriotique ni nationaliste ye ale yɛrɛ ye o kuma fɔ ko o tɛ se ka kɛ fɛn ye min bɛ to sen na ko sɔrɔ de ka kɛ fɛn ye min bɛ jɔ ko docteur Sogɛl Kokala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ o baara ninnu o de kan ka to sen na nka limanaw ko ale challenger kelen ka kuma la Sheikh Bougadar Traoré fana kumana nin ko in na ko nka premier ministre ka kuma ye bina fɔ kan ka maa bila k'i miiri mun na kɔsa in na premier ministre bɔra ka kuma minnu fɔ Sogɛl Kokala Mayiga ko a man ka kɛ k'a fɔ i bɛ Sogɛl jalaki Sheikh Bougadar Traoré ka kuma kɛra o ye ko maa kan k'i sigi de k'i miiri jamana yɛrɛ a ye kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ san laban ninnu na premier ministre kan ka a ka kuma ninnu kan ka maa bila k'i miiri politiki mɔgɔw yɛrɛ de ka taabolo la Mali kɔnɔna la yan ko politiki mɔgɔw bɛ se ka b'u da kuma min ni kunun min fɔra ani bi min bɛ fɔ jamanaw ko o tɛ kelen ye jamanadenw yɛrɛ de kan k'u sigi k'u miiri Sogɛl Kokala Mayiga ka kuma ninnu na ka sɔrɔ ka baara kɛ ni a ye jamanaw nin tɛ ne ka kuma ye an ye nin bɔ face de sɛbɛn le challenger kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw face de Bamako ale kumana limanaw soir kumana a ko min bɛ tali kɛ Ben le cerveau ale bɛ yɛrɛ wolo debout sur le rempart de ɲɛmɔgɔya la bi jɛkulu min bɛ yen bi ni jala k'a fɔ u ka wulikajɔ bɛnnen bɛ jamana ale tɛmɛni ma ani fanga min ye Ben le cerveau ye ko ŋunuŋunu kuma minnu tun bɛ yen kɔsa in na n'olu bɛ sen na k'a fɔ de ko colonel 5 min ni olu bɛ fanga kɔnɔna la bi ko olu fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ Ben le cerveau ko kuma in ŋɔni ye maa bila ɲɔgɔn 5 in jamanaw k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ ko tɛgɛden ŋɔni 5 nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na cogo min na ko colonel 5 in bɛ ɲɔgɔn fɛ o cogoya la jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ka taama o ɲɛkɔrɔla yɛrɛ la Kayi mara la min ye yɛrɛwolo debout sur le rempart a commandant min filɛ nin ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 22 o de senfɛ a y'i da don min ye a kuma minnu bɛ sen na k'a fɔ ko colonel 5 in jamanaw ko olu hakililaw fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goïta a n'a ka ministre de la défense et des anciens combattants colonel Sadio Kamara Ben le cerveau ko nin tɛ kumaw ye maa kan ka kala turu min na ale b'u seereya bi o dalu b'ale bolo k'a fɔ ko colonel Asimi Goïta ni colonel Sadio Kamara ko kabiw tɛ nin bɔ fo kana se sisan ma ala ye u da don Mali fanga ko kuma la wa u bɛ ɲɔgɔn bolo hali fanga in kɔnɔna la wa u si tɛ taa ka si to ko a bɛ n'a fɔ colonel 5 tɔ minnu bɛ yen ko nin tɛ maa wɛrɛ ka ko kolokololen dɛ nin ye faransi ka ko kolokololen de kɔsa in na ni colonel 5 in de ye faransi gɛn u ka kunnafoni siraw RFI ni France 24 ka olu gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ ko u bɛ tɛmɛ ni jamana wɛrɛw de ye i n'a fɔ kunnafoni sira minnu bɛ Benin jamana kan walima Côte d'Ivoire jamanaw olu ka kunnafoni siraw walima agence France ani RFI n'a ɲɔgɔnnaw k'u bɛ tɛmɛ n'o siraw de k'a fɔ ko Mali finitigiw n'o ye colonel ninnu ye k'olu fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ ko faransi de ka ko kolokololenw ye nin ye k'a don jamanadenw kunkolo la Ben le cerveau kɔni ko kuma in tiɲɛ tɛ min tora dɔrɔn jamanadenw ka sɔn u ka tugu colonel ninnu kɔ limanaw ko laɲini a bɛ sabati soir de Bamako ka kuma don ale ko kɔsa in na sariya ye wele bila avocat belebeleba 2 ma an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye maître Kasum Tapo ani maître Mohamed Ali Bacili
min bɛ premier ministre kɔrɔ in Modibo Sidibe ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ko la a y'i fɛla fɔ a ko maître Kasum Tapo ni maître Mohamed Ali Bacili ka weleli sariya fɛ ko sariya sɔsɔ don sabu sariya ma kan ka taa sira min fɛ ka avocat fila in wele jamana ko u ma sariya bonya sabu ko maa tɛ se ka wuli ko jɛkulu dɔ n'u kama collectif pour la défense des militaires CDM k'a fɔ ko ka ni avocat fila in jamana a dun jala k'a fɔ avocaya briefing de b'u kan hali n'a sɔrɔla u ye kuma fɔ kuma min ma bɛn ka sariya bɛ ninnu wele cogo min na Modibo Sidibe ka kuma la sariya sɔsɔra wa wele cogoya jamana sariya sɔsɔra o fana taabolo ninnu na o de la ko sariya si tɛ Mali kɔnɔna la jamana ko k'a fɔ de k'i bɔra ka kuma fɔ jama ɲɛma k'o bɛ se ka kɛ welewele dakan ye ko sariya b'i wele o cogoya la sango avocaya maa min bɛ avocaya baara la maître Kasum Tapo ani Mohamed Ali Bacili maître Mohamed Ali Bacili ninnu ka wele cogoya ko sariya sɔsɔra a la o kɔfɛ Modibo Sidibe ka sɔrɔ k'i kanto k'a fɔ ko jamana kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ sariya kɔni bɛ ka kɛ cogo min ka di u ye u b'a kɛ o cogoya la ko an ka jamana kɔnɔ yan i mana kuma walima i mana fɔ ko nin ma ɲi jamana kɔnɔ e tɛna kɛ kɔlɔlɔ bɛ lase i ma a ye misali ta Umaru Mariko ani hali Mohamed Su Bacili Arazbac ka taa se madame Rokia Doumbia n'u kama madame Vicher olu yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen bɛ kaso la bi Umaru Mariko ale ye jamana bila ale bɛ jamana kɔ kan nin bɛɛ lajɛlen kumaw bɔra ninnu da jamanaw min kɛra sababu ye kɔlɔlɔ latonnen don u la bi Modibo Sidibe ko nin tɛ démocratie taabolo ye a fɔ de ka maaw daminɛ u k'u da de jamana kɔnɔ ko nin tɛ olu kɔni fɛla ye ninnu maa fila ka weleli ko sariya sɔsɔ don nin cogoya la a ye kuma in fɔ juillet kalo tile 22 tɛmɛnen n'o ye fara an ka wuli ɲɛmaa ye Modibo Sidibe soir de Bamako jamanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw an bɛ fasiri lakalili kuncɛ teliya la ni min ye o ye les échos welewele limanaw écho kumana a y'a yira k'a fɔ ko Adama PAJ politique tɔn min ye olu bɛ nisɔngoya kɔnɔna la bi kosɛbɛ ka sababu kɛ Adama ɲɛmaaba n'o ye professeur Marie Mantia Jara limanaw ko Ala ka wele sera a ma walasa nin kɔni ye kunnafoni gomanba de ye écho kɔnɔna la bi min bɛ tali kɛ min ye kunungo sɔgɔmada joona juillet kalo tile 23 kunnafoni bɔra ka bin k'a fɔ min ye tɔn ɲɛmaaba professeur Marie Mantia Jara sanfɛ l'école karamɔgɔ don jamana Adama PAJ ɲɛmaaba don congrès min kɛra san 2021 o kɛra sababu ye professeur Marie Mantia Jara a ka kɛ Adama PAJ o ɲɛmɔgɔba ye kunungo yɛrɛ politiki maa jolen Marie Mantia Jara jamana a kɛra maa ye maa min hadamadenya baaraw senyɔrɔw la kosɛbɛ wa maa min don limanaw k'a fɔ de mago b'a la i bɛ sago sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna caman professeur Marie Mantia Jara a ye jɔyɔrɔbaw kɛ an ka jamana kɔnɔ yan i n'a fɔ a kɛra député waati caman ni cakɛda min n'u kama PGRN a kɛra o ɲɛmɔgɔ ye san 1990 waatiw ani haut commissaire adjoint OMVS a y'o ɲɛmɔgɔyaw fana kɛ limanaw mun tora sa an bɛ dugawu de kɛ professeur Marie Mantia Jara Ala ka hinɛ Ala ka bila ka hinɛ kɔnɔna la jamanaw a bɛ dansigi kɛ fasiridi gafew la an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakale tuma an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Tarawele fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira